ngata anti foyi no pe ala na ka qur'ana ko ni mazhabu imbe farale nyon man ala malikuna jar parce que be here do de ala ba shuru mogoka nabilahi musa de sara firawna na kulukuto mais musa ya ala wele akom ma tise firawna na wa ala ko ma bisala akom me nere ala do laydu do tanyirata ndatiki labla fiyo firawna ka mogo benedo na ku ka minge utajanfa u benedo kama firawna ba babuye ne ala ingale mogo ni bangba bunye nti labla fiyo ako firawna ka ko yendi musa ko alambi deli emi yo dusuku nyuma di firawna ma ka babuye emi ye dusuku nyuma da ka mogo ma ka nyomina ala ufara o kera dron ala ye dugaw jaabi firawna ka mogo bana ka ɲɔgɔn lamɛn firawna yɛrɛ kɛra dangaden fo a ye tɛgɛ da ba ɲɛ kan o dugu jɛ de a tora mer rouge la tumana ne ala sɔnna mali silamɛw ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn ka bɛn kelen kan ni ne a yidara dekun ni jɔyɔrɔ in na n y'o de layidu di biro ma ani fɛn bɛɛ c'est-à-dire bɛɛ n'i ka taabolo de don adamaden i bɛ fili adamaden tɛ se ka fili da ni jama in cɛla yan n b'i bɛɛ kɛ ayidara da ye c'est-à-dire n'a sɔrɔla ayidara ye fɛn dɔ de fɔ min ma bɛn e ma kuma fɔcogo la n'o de ye dimi an b'a ɲini aw fɛ a k'a kɛ ala kama kira kama silamɛya kama a k'o yafa ayidara ye o tɛna kɛ tuguni abada lesi o la an bɛ min fɔ a ye tɔn fanga ye aw de ye biro min dilanna sisan warini minnu misikina warini minnu sɔrɔla ka papiye dilan u y'a sɔrɔ cogo fɔ u m'a walawala d'accord mais u y'a sɔrɔ cogo fɔ ce qui fait pour que an ka wari sɔrɔ biro mɔgɔ minnu bɛ yen a bɛ fɔ olu de ye a ye wari bɔ olu de b'u ka jufa lajɛ a yɛrɛ b'a dɔn alimami umaru olu bɛ wari bɔ min mɔgɔ minnu ko man di mɔgɔw ye yɛrɛ dama t'u kunna a bɛɛ ye dɛsɛbaatɔ dama de ye mais an b'a lajɛ dɔɔnin mana sɔrɔ an b'a fara ɲɔgɔn o de kɛra ka papiye in bɛɛ dilan o de kɛra u yɛrɛ ka taxi sɔngɔ u b'a b'u kunna de commission mɔgɔw ani biro mɔgɔw u sara bɛ ala de bolo walahi u ye baara min kɛ ala ɲɛ b'a la o b'a bɔ mais dɔrɔmɛ ti d'u ma mais sisan mun bɛna kɛ kɛsiye minnu sigira u présentera aw la sisan u kalenna ka baya kɛ tɔn ye ala la ani ala bonyena silamɛw ka dɔrɔmɛ kelen n'a donna kɛsu kɔnɔ k'a kɛ ka silamɛya baara kɛ n'u y'a dun ala k'u mago sa diɲɛ lahara u ye baya kɛ ka layidu di o tuma na kɛsu ye fana kɔrɔ tɛ ko e ɲɛ b'a bɛɛ la ye commissaire de comptes bɛ yen dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ mana don i kunna a sɛbɛnnen bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo a bɛ bɔ ka kɛ min ye silamɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama o tuma na a man kan silamɛw ka kɛsu ka kɛ misikina kɛsu ye o man kan mali kɔnɔ yan a man kan kun nin silamɛtɔn in ka taa bolo jan ala jugu ye kun ko a ye 20 di a ye 40 di an man kan n'o ye kun misikinaya man kan ka kɛ anw ka kɛsu kɔnɔ parce que ala ko a ye alijinɛ feere aw ma aw ni n'a ka nafolo wa foyi tɛ se ka kɛ ni nafolo tɛ ni e ɲininkali kɛ an filɛ ka kuma mikoro min na a bɛ kuran min jeni a tɛ kɛ ala kama a bɛ sara mais a bɛ k'a jeni aw silamɛw de ye dɔ ye bonya di ka ban a y'o bila kɛsu la a di président ma ala k'a sara o kɔfɛ kameratigiw jɔlen filɛ u bɛ ka filmeli kɛ nin bɛna kɛ seereya de ye k'a bila an fɛ yan anw salen kɔ c'est tɔn ma dilan anw kama tɔn in dilanna an ka bɛn kama anw kunna ka jaya mais tɔn in dilanna de a ka to fo ka taa se lahara ma fo ka taa se lahara o tuma na nin kasɛti ninnu de bɛna bila fo an mɔdenw olu bɛna lajɛ ko nin tɔn in dilanna don min na a filɛ a bɛɛ bɛ kɛ wari de ye sa an bɛ fɛ ka min fɔ a ye an kan dɛ wari ka bɔ sisan ma mais ni min y'a bɔ sisan i ma kojugu kɛ mais an bɛ fɛ ka min fɔ aw ye ni wele ye aw sɔrɔ a ka kominiw na don min na k'a fɔ a ka